ne bena solution mi fo abe fo ne mako solution finale anye doke critique la tisa amena ni solution de sisa ka solution yɛrɛ de fɔ Mali bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ solution min na Burkina Faso Niger AES bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ solution min na ne Seku Tunkara bɛ na solution fɔ bi ni Assimi Goïta y'a kɛ ni capitaine Ibrahim Traoré y'a kɛ ni général Tiani y'a kɛ kɛlɛ in a bɛ ban ka sara Ala la maa ma ka kuma Ala kɔfɛ ko gɛlɛn tɛ koyi solution fɔlɔ-fɔlɔ bɛ min a b'a dɔn maa ma bɛ kaso la Mali la ko prisonnier politique do m'a fɔ minnu ye marifa ta ka Mali janfa n t'olu ma dɛ prisonnier politique ani sɔrɔ a ye sɔrɔsi fɛn fɛn minɛ ka don kaso la k'a ye nkalon nɔrɔ la k'u bɛɛ bila ne bɛna solution fɔ ni Assimi Goïta y'a kɛ ni Ala ma Assimi ni Ala ma barika don a la o kɔrɔ ne tɛ halaladen ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ mɛ ka mun fɔ ni Assimi y'a kɛ Ala bɛ hɛrɛ dɔ jigin a kan a ma sigi ni mun ye a ka Abasi bila ka Nema Sangara ninnu bɛɛ bila parce que a ye nkalon nɔrɔ olu la k'u bɛɛ bila k'u lasigi u ka sɔrɔsiya la k'u bila ka taa fɔrɔn na ka Abasi bila ka taa fɔrɔn na ka Nema Sangara ka marifa dama ka taa fɔrɔn na olu de bɛ terrain dɔn Beruju ka mɔgɔ minnu bɛ yen mu ye mɔgɔ minnu minɛ k'olu bɛɛ bila fɔlɔ ka daminɛ ni sɔrɔsiw fɔlɔ ye ka sɔrɔ ka politicien mɔgɔ c'est-à-dire que les prisonniers politiques ka bɛɛ bila an ka saga faga kuluba an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma an ka saga faga ka kuranɛ kalan kɛ ka duwawu don minnu bɛ bibiliw kalan olu k'o kalan an ka duwawu don jamana in ye président yɛrɛ ka discours kɛ Assimi Goïta yɛrɛ ka bɔ ka discours ba kɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ na bi Assimi kelen tɛ se a yɛrɛ b'a dɔn a kelen tɛ se ne yɛrɛ b'a dɔn a kelen tɛ se mais aide toi le ciel t'aidera ne bɛ ka solution de fɔ parce que ne faso ka di ne ye ne bɛ ka mun fɔ Assimi Goïta ka Abasi Dambele Nema Sangara a ye sɔrɔsi minnu gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la k'u lasigi u nɔ la n bɛ sigi kuma in kan ka a daminɛ ni sɔrɔsiw fɔ parce que sɔrɔsiw ka côté de ka gɛlɛn ni sɔrɔsiw ma bɛn Mali tɛ ɲa k'a daminɛ ni sɔrɔsiw ka sɔrɔsi a ye nkalon dɔrɔn sɔrɔsi fɛn fɛn la k'a bɛɛ lasigi u nɔ la k'a ye réconciliation kɛ n'a ye réconciliation kɛ sisan a bɛ sɔrɔ prisonnier politique fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ bila maa fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ wele ko bɔn an yafara bɛɛ ma an yafara bɛɛ ma bɛɛ ka na Mali la hali Karim Keita b'a la walayi bilayi ne tɛ Karim fɛ dɛ mais hali Karim k'a bɛɛ la na minnu ye jamana nafolo suɲɛ ni i minɛna la ni i nɔ minɛna la i bɛ paiement plan de kɛ kalo kalo i bɛ taa wari hakɛ dɔ sɔrɔ n m'a fɔ ko minnu ye faso nafolo suɲɛ n m'a fɔ ko ka yafa ma dɛ minnu ye faso nafolo suɲɛ n'olu seginna ka na jugement ka kɛ u nɔgɔya la u tɛ taa kaso la dɛ mais paiement plan de bɛ kɛ u bɛ wari sara dɔɔni a bɛ fo la hali kalo kalo n'u bɛ 100,000 sara ou bien 1,000,000 sara ou bien 20,000 je ne sais pas ça dépend o ka kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que jamana in sera niveau dɔ la na an ma fara n'an ma an ka orgueil da an ka différents da kɛrɛfɛ ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an tɛ se ka jamana in sauver Assimi Goïta k'o kɛ o ye kelen ye filanan fana ye mun ye tuguni mais minnu bɛ extérieur la k'a bɛɛ wele bɛɛ ka na mais ne taatɔ tɛ dɛ k'a fɔ Seku Tunkara bɛ fɛ ka taa Mali la de ni ne taatɔ Mali la ne bɛ taga peut-être transition de soutenir la ne mago foyi tɛ ko ka taa Mali la sisan ne mago bɛ somɔgɔ min na o bɛ na ne sɔrɔ Amérique yan ne somɔgɔ bɛɛ bɛ Amérique yan presque donc ne mago bɛ mɔgɔ la o bɛ avion ta o bɛ na ne sɔrɔ yan Mali taga tɛ ne ka programme ye ten n b'a fɔ ka ne ma Mali défendre de voilà ne bɛ ka Mali défendre parce que ne barajuru tigɛra Mali la de hali ni ne kɛ diɲɛ multimilliardaire ye Mali ka di ne bɛ Mali défendre ne bɛ ka parce que an ye dɔ kɛ critique la il faut k'an ka solution di e ma ne bɛ solution di la kuma caman koyi o tɛ n lamɛnna de n'a Assimi Goïta ye bɛɛ bila ka bɔ kaso la n m'a fɔ tero minnu na olu kana bila dɛ mais mɔgɔ mun ka bɛɛ bila prisonnier politique o sɔrɔsi minnu na k'a bɛɛ bila ka bɔ kaso la ka saga faga an ka sagasogo ɲimi président yɛrɛ ka bɔ ka yafa deli malien bɛɛ fɛ k'a fili kɛra ko tiɲɛna ko Assimi yɛrɛ ka bɔ ka yafa deli malien fɛ tiɲɛna filiw kɛra ne yɛrɛ président ne bɛ yafa deli bɛɛ fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma Assimi ko kɛ ne bɛ ka mun fɔ Assimi tɛna kɛ de koyi mais ne b'a fɔ de
aga do ka fo moi j'ai la volonté ben ake ben ne ga la nyini ni ne Sékou Toungara ka Amérique président bi ne ta Assimi don kaso la est-ce que abo kalama ni ne Sékou Toungara ka président bi wallahi billahi ne ta Assimi don kaso la kana ne fle kulo la reto ali bu mo bel ne ta don kaso la hali nyang nu ne tu shimine ne be bede wule be ga ne tege ni nyoma anga jamana jo parce que tu sais arankin te jamana jo quoi munu be ka jamana marani arankin di arankin te jamana jo ni mali dinema ne ya fara mogo manga famille la ko juguni ne mais bolo yo po ntenda do lu ko la quoi tu sais ne fleni ne ga farande mais moi je ne suis pas méchant wallahi ne ke mali président bi ne ta Assimi mine jamais de la vie nta mine salime be wole be kana nga jamana jo quoi voilà bébé na be jamana jo on va construire les pays ensemble mogo mo be kaso la ka bebla na Assimi o ka ben koroneche blogisi mumbi ha ka be wole munu be extra be kana be daga do jamana kula amano ngonde ka be wole ki kono je abe be ki yakinlata di anganglata o fara ngo nganga solution jumenke akra chukuchuku mogo do baby no do kumana binan nunu fe binan be marfajo na Assimi ninke aba ko flate mali na Assimi ninke mali be juwa ni Somali ba attaque fana chama mena dibingoro non ante fe ka Assimi ye ne ba don ne ga ni video tena jam kanu baka chama nye chama ba fo Sékou Toungara yele mana tuguni e kuma be fe ka ta Assimi ka côté la otede Assimi juwa tene konoko ne abe mali de la mo te ko woro di famia an la domina ko ibe ka fanga bla ibe ka juya kunte ko ibe ka sara domi ne do ibe ka mo do be u taw dusu fo ibe ka suere doya adigirane la mo ibe ka sale mo ibe ka doya sale adigirane Sékou Toungara la parce que c'est pas humain ne te ibe ka contrôle ne ta déchi contrôle ne ta Assimi contrôle nta den contrôle nta muso contrôle akbe ka kewali do de ke mu manini mais do be Assimi fait bi ni marfa duma buba chine la parce que uti fendo ame muna ame jamana ko la ante moko ko la ni Assimi ka kiumbi ne solution ne fla ka solution da makoy na Assimi nga benala na krache malen bebeta do sorasi ala na Assimi ni ke ka kuma binan fe binan ma marfa bla ne rebe ta fara Assimi nga ame marfa ta ambe tu binan nkele na ake ni mali malibiro aka fuma tu nyamogodi ma attaque parce que un d'abord a été bien kalama bon ni farangonga inte be fana arranger inte bubu mabal babinal ni tolu arranger quoi parce que no karadro olu tra mo buruja ta soro parce que ko nyaga minita obol fana arranger video manu munu be saraka mo nene obolu arranger quoi bo jamana tsega jota ne Sékou Toungara accès mu soro Assimi na o video man te mali ko mu ya soro la Assimi goita ne Sékou Toungara kumbe kuma nyogo fe ala ka dongo dugu ja benin koraneche a message bemene kun mena ta foka djewuli foka ndanka burgo nta ira mo shida Assimi kumene wuli ne beta domi malla wallahi billahi Assimi de wuli ga joga ne gata wallahi ala Assimi de ne wuli ko il faut venir ne ngo jondo ko président de ngo ngo ne Assimi ngo président de o fa bo kai santo sekere be fo ne ngo Assimi ngo président ngo monsieur le président fa be yele o ngo kara kula billahi o ka sora be vice président la ngo fa Assimi ko monsieur le président de hala Assimi ngo dom ka be fanga di banda o ma anne mena téléphone na do ne ngo ngaka na di banda o ma nga ere kata wallahi billahi ne o bege aw ta Assimi donga temene kan ne na Assimi kumbe kuma di ne Assimi ne reçoit parler la kuluba Assimi jugwa tene kono ali Assimi ye fanga blabi ni mogo yo amine kuba libu ne be wuli ka Assimi ne be guluki bo Assimi no fe kala la tuku na ma ke ga fuma tunya mogodi je ne le ferai jamais mogo yimile ne ta fait quoi wallahi billahi ne ibe kay Assimi ni domina ado ne kun joale ndo mene klara kan daga miri cha gerane kane ibe kay hinani wallahi billahi ibe kay hinani mene ne ibe ka be soro su bulu wallahi ne adoro ne kun ni sonjal no ibe ka fanga binade mais à quelques heures après ne akuma bla quoi ne général wallahi angana nyogon libu c'est pas bon ne be mu fo ne Assimi jugo atano kono de ne bi se ka dimi nga kuma ma mais ka foko ka malkala no tene ga la ni
ne ga la ngini mu a tisser quoi bon ne fle ka solution de fana bon atena ni solution nke bon Burkina Faso fana capitaine Ibe kanga munde ke capitaine Ibe kanga ni nyongona sidi ke ma fana take sorasi fle ne sorasi gonfler lendu trop quoi ni sorasi fien de la sorasi nous fait droit a bolo ko no ko fo itali soro ni Assimi Goïta ina ba ko fo itali soro ni capitaine Ibrahim Traoré ba fo itali soro et puis capitaine Ibe ka ko do ke Burkina muno nyafo malien ngena angata Burkina Faso capitaine Ibe aye karamoko chemine o ma bode aka mogo be kata dun wa biaw kan olu kata yafa dili quoi c'est à dire ka bi mogo kan ko sebie ka tla ka chantage ko o kanubaga la olu ka bo ka kina fo olu de jota la ale Ibe de jobala aro ka ale de bina karamoko che kono ka to mine comme un délinquant dans sa mosquée ka tla ko ka misiri ka gazi filo ka misiri kono sini eseli bi ka gazi fili misiri kono kata mogo mine jago yala ni capitaine Ibe kuntara almamin ke woli kala sigi ka kuma fe 2 secondes ou kuma nyogo fam ou ba kunga ministre do bla parler avec le monsieur là ay force nke amana fa fo nyali karamogo chenye Ibe de me bagadi Burkina wahabiaw de la billahi tallahi malien ne de segu tun rafle Burkina wahabiaw de la ka million keme duru kenyogon kan est-ce que mogo ba kalama ko Burkina wahabiaw de la ka million keme duru kenyogon kan gadi mana vidéo spéciale que nous a vidéo be molontana ira folo je pense que je dois avoir la vidéo 500 millions wo de di aw kana ko bagaw kele aka ego kama wallahi billahi foka jend ko golo melege nete tuko faransi ko ay be siga ay be ke siga na mogoy malien be ka takalaje domina an be kun ne bena mu atone ni kuma be fobi domina an be kun bolo be nyogon bolo docteur Choguel ko kala maiga premier ministre Sadio Kamara ministre de la défense Assimi Goïta président M5B Yerewolo B Djembe Nyabora Malife américain noiru kumbe Assimi Goïta ka casquette de ferry station na ben ala na krache Assimi Goïta ka t-shirt kumbe dese Amérique konoya wallahi billahi en 2022 Assimi Goïta ne Assimi toko ne na Américain noir do nyoko ko wari fara ko Mali ko Assimi a ben ala che kata 2024 la fobi a ben corona cha Américain ne ma Assimi photo ye Amérique boutique la nema Assimi toko même Américain noir kelinda de pas Assimi Choguel bladon phobie Assimi Goïta tunna ko marabagatika atuna iba foko Mali wari a beninga jana tegeche Assimi Goïta mobilité en moteur toko de ko Choguel maiga de pas Choguel bla ma here soro ay la gauche doron de soro division dans la transition kono anye bara fenfe ka bebe ka sigin kofe anye kidal libéré manimakola anye kidal perdibi o bera be checkse ala c'est abe ko be ka tien na be kun bolo be nyogon bolo domina wallahi e chara madenga sabalisa bon ne be ka siga ka président fingena ha ne ma fe ka Choguel blade Abbas Dambélé ne ma sagara nunu bla foloban sorasi munu be wulu bla ban après be civil ou bla il a discours que il n'est pas encore tard. Il n'est pas encore tard. Peut-être il est trop corom sur le sort. Assimi Goïta ala e munke ya make Soundiata Keita. Ala e srado daele e ne kasiradi. Depuis na Assimi Goïta domina ko batulu nyangu nu photo de beka ira kol de Assimi ka représentant ne nda duguma kan kolongolo de ka kashika kule. Fona musoko ko mumbe langwe alango chebe kan révolution tien. Me balimuna nyabe bumu mabel ngolo bobolina ani Abdou Nyang ndrongo fungo c'est fini itoko te ibli panafricain munu sarale mbi bulu camerounais nunu ni a critiquarta munu be no panafricain wuya committee nunu de drombe ka kuleni bi les vrais panafricains cité qui toko phobie kemi se batte qui toko phobie ni fefe fle kule la nunu be double fasoudi a be c'est des escrocs horon jenyon te bet kelon la ou be nen kemeni muga de babeda
E tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ ninnu tɛ dɔn. Anw de tɔgɔ d'i ma. Anw de kɛlɛla bi. K'an kɛ n'an kumana dɔrɔn jamana tɔ bɛ ka wurugutu ta ta fɛ. I t'a dɔn k'a fɔ ko jamana de ka tila i la. Terroristes bɛ ka don stratégie kura min na ka taa min don dugumalaw ni fɛnw na billahi tallahi fɛn ɲɛnama tɛ. An ka sigi Burkina ta in ma parce que n ye Burkina ta daminɛ n ye n paw kɔnɔ. Burkina président a bɛ ka wahabiyaw tɔ ridiculiser quoi. C'est à dire que ka taa wahabiyaw minɛ capitaine Ibe taara ka taa wahabiyaw minɛ k'u bɔ k'u bila sɔrɔsi entraînement na k'u filmer. Burkina bɛ fɛn fɛn mana ne wele ko Ibe t'a kalama. Ibe est bel et bien au courant. C'est Ibe même qui a dit d'arrêter l'imam là. A b'a bɛɛ kalama. Soyons honnêtes et disons la vérité. Ibe est au courant de tout. Allez dans la barabeke. Et des faux problèmes quand on kungulu kalaya. Kasoro ça, ou bien la manipulation de gland, que les sunnites disent aux gens de se calmer, qu'on veut communiquer parce que vous êtes en train de les pousser à se rabaisser. Nous ne pouvons communiquer qu'au nom des sunnites. Vous êtes en train de vous ridiculiser. On demande pardon. Quel pardon? Vous avez fait quoi? Est-ce qu'il y a un mot faradéa? Vous avez fait ce que vous devez faire. Quel pardon? Parce que Jahili be Soulamea Djama Faroya, il be Jahili Doya la quoi. Ou bien la drobe ko tien. Quel pardon? Kou ridiculiser, kou la moloya, ka bou kono ko sebiye katla kou blau, kou ka yafa de l'effet. Yé de matemeke. Aucun président n'a fait ça. Afrique de l'Ouest si bella, yé moun ke président ma de ligake. Awa ite sanima malo. Fone yafa de li, ni capitaine Ibema yafa de li sunu tout fait. Il va jamais mourir Kasurama Malou. Nama Kokoro Nyamadi. Je jure sur les saints courants, il va jamais mourir sans être humilié de cette façon. Moi, je n'aime pas Assimi Goïta. Mais si je suis présent aujourd'hui, je ne vais jamais humilier Assimi Goïta. Même si je n'aime pas quelqu'un, je n'aime pas humilier les gens. J'aime pas les gens qui humilient. Faites beaucoup attention aux gens qui humilient les gens. Que ce soit des amis, que ce soit des collaborateurs. Morobe Adamadi Libou, Canada là. Il ne faut jamais croire à quelqu'un qui aime s'amuser à humilier les chefs de famille. Il ne faut pas croire à cette personne. Une personne bonne, honnête et digne ne fait pas ça. Quelqu'un qui ne fait pas ça, c'est un faux. Je dis ça aujourd'hui. Que ça plaise ou pas, c'est la vérité. Même dans la culture, Cameroun Libou, des chefs de famille, qu'on filme, quand la coca y a fait. Et puis tu te glorifies de ça. Des gens qui ont cotisé 500 millions pour vous donner et puis combattre les terroristes. Les mêmes personnes ont levé qu'on ennemi qu'on les terroristes. Être africain, je ne sais pas si c'est devenu une malédiction ou quoi. En la vidéo, il y a une solution fleur. Aïe, Moro Blagabo Kasola, capitaine Ibe, il y a fait de l'issue tout fait. Et moi, il y a fait de l'Ibe Malou. Ni capitaine Ibe ma yafa dili Karamoko chefe abe malou. Burkina be beka nyoroni teke ni vidéo ronte. Ni capitaine Ibe ma yafa dili. Il peut faire en cachette. S'il ne demande pas pardon, il sera humilié. Il ne va jamais mourir sans être humilié. Aïmou quoi, ça ne se fait pas. Moi, mon esprit n'arrive pas à pardonner. Quand je vois ça, j'ai le cœur chaud. En tout cas, la belle solution pour que le territoire qu'elle aille mourir kasola. Libérer les gens, arrêter les arrestations, unir le peuple, recruter 1 million de soldats au Burkina, 1 million de soldats au Mali, 1 million de soldats au Niger, et puis on va finir avec le travail. Voilà la solution. Solution befflée. N'a pas wallah, même nous tous, on va vous aider. Mais vous êtes en train de diviser les gens. Comment vous allez gagner ce combat? Vous n'allez jamais gagner ce combat. Vous allez vous nager dedans là. Jusqu'à ce que vous allez vieillir. Et un beau jour, on va vous ramasser comme un mou. Si le pouvoir là, c'est éphémère. Vous avez vu quel pays où c'est un seul président qui est resté éternellement? Tous les présidents qui ont humilié les gens ont fini par être humiliés. Et la plupart des présidents qui font les coups d'état Bekabela.
Que ça soit bon ou mauvais, tu es venu par les armes, tu vas partir par les armes. Ça a toujours été comme ça. C'est ton bon cœur là qui va te sauver. Mais si toi tu viens, tu utilises la force, tu vas partir par les armes aussi. Et ça risque d'être un dommage. Que Dieu protège l'AS.